très urgent et très bonne nouvelle cette fois-ci. Amalma ou combien d'années Amadab la folade bi samedi le 25 avril 2026 aw dingana balmakɛ bad le malien an nana tuguni an tɛ segin an tɛ ɲinɛ hali n'an kan ka tile bɛɛ de kɛ nin kuma na an b'a bɛɛ kala on est disponible tout ce qui est pour la patrie nous sommes disponibles an karamɔgɔ y'o de fɔ an ye n'o de ye Wali Jawara n'o ye n ka école karamɔgɔ a ye nin de fɔ n ye Bad ne t'arrête pas fɛn fɛn jamana ko ye t'a fɛ kana jɔ Bad an bɛ k'i lamɛn an bɛ k'i lajɛ n'a ma ɲi an b'a f'i ye n balimaw an nana tuguni n y'a fɔ aw ye n k'an bɛ témoin de ta un à un an bɛ témoignage de ta minnu bɛ kow confirmer témoin minnu don fana dalilu bɛ minnu bolo an tɛ maa piya-piyanin ta dalilu tɛ minnu bolo dɛ kana kuma nigisi nagasalen fɔ dalilu tɛ minnu na tiɲɛ tɛ ayi balimaw Bamako kelen in kɔnɔ yan an bɛ yan hali sisan a ko tɔ bɛ cogo di tout de suite yanni ne ka live daminɛ baara wɛrɛw dara jatigɛwale maaw kan sisan an balimakɛ dɔ b'an bolo kɔrɔ bi ni ale tɔgɔ ye Kisima Jawara an n'ale de bɛ ɲɔgɔn bolo bi balimaw ale bɛna walawalali kɛ olu ɲɛ ye mun ye u ka fan fɛ olu bɛn'o ɲɛfɔ an ka radaru bɛ fan o fan localité yɔrɔ yɔrɔ bɛ yen ko waleya in bɛ ka kɛ yen an ka radaru bɛɛ kɔngɔ déjà an bɛna témoignage de ta un à un Bad n'invente rien et nous allons jusqu'aux sources donc ale bɛna walawalali kɛ Kisima Jawara misiri laban mun yɛrɛ filila sisan balimaw ko o misiri on dirait k'o ye kojugu kɛ dɛ o misiri laban dɔ filila sisan o misiri in paraît-il que n'o ɲɔgɔnna dafara 2-3 ye ko a ko in n'Ala ma jan k'a kunbɛ cɛ dɛ donc an bɛ teliya la an bɛ don kibaruya kɔnɔ Kisima Jawara foli di maliyɛnw ma u tulo b'i la i ka bonne nouvelle f'u ye joona ko in kɔnɔ. A bɛɛ lajɛlen laminɛ ni barika ye. Foli yɛrɛ belebeleba ye yɛrɛ Badi ta ye. A diyara n ye kosɛbɛ. Badi ka daminɛ an ka tenintigi minnu bɛ sanfɛ ka na bila minnu bɛ duguma dɔgɔya tɛ a la bɛɛ ka foli don. A diyara n ye bɛɛ lajɛlen tulo b'a la. Waso ni a ka yɛrɛwoloya n'a ka danbetigiya n'a ka bɔkolotigiya ye cɛya t'a la musoya t'a la denmisɛnniya t'a la makɔrɔbaya t'a la ne de bɛɛ fo. Ni Ala ka jɛn bɛɛ y'a laminɛ ni barika ye. Badi ne tɔgɔ ye Kisima ne jamu ye Jawara ye duguna tɛ yen an bɛ fasoko kɛlɛ de la ne wolodugu yɔrɔ turun bɛ mais nin wagati na ne sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamakɔ ma. Badi sur 3h du matin a y'a sɔrɔ ne sigilen don ne bɛ connexion na. A ye lamɛnni kɛ dɛ a ye lamɛnni kɛ a bɛna révélation de kɛ tan bilahi. An nana don 3h kɔnɔna na ka na don 4h kɔnɔna na. 5h wagati ninnu na ne balila ka kunkan dɔw mɛn. 5h du matin. Ne ban kun na. Komi Bamakɔ infiltré don kɔrɔ kelen tɛ ka tasuma don yɔrɔ dɔ la. Jati de nana ne kun na. Ne nana jateminɛ kɛ kunkan dɔw bɛ ka bɔ ne Kati côté en même temps dɔw bɛ ka bɔ ne Senu aéroport côté ne hakili bira ka n yɛrɛ lasɔmi. Ne fa ye siège ta ka bɔ ka n sigi kɛnɛma. Ka siège ta k'i sigi kɛnɛma. Ne kunkan min a fɔ n yɛrɛ kɔnɔ n ko Ala k'a to nin bi ne ka kɛ jugu kan. I ka yɔrɔ in kɛra sira dɔɔni segin a kan i k'u ye siège ta ka bɔ ka sigi kɛnɛma. Siège ta ka bɔ ka n sigi kɛnɛma ka n tulo ma da. Ni kunkan min bɔra n b'a fɔ n ko Ala k'a to a k'a sɔrɔ nin binna juguw kan. N'Ala ka jɛn amin. Jugu nana jɛ k'a kɛ i ɲɛ bɛ yɔrɔ la en distance. O wagati kelen ɲɛ b'a la hélico bɛ ka munumunu. Ɲɛ b'a la wagati dɔ nana ka na kɛ hélico 3 de tun bɛ tour la. Sanfɛ an bɛɛ y'o ye. Bon o hélico min bɛ tour la dɔ bɛ ka partie dɔ ta dɔ bɛ ka partie dɔ ta. An nana to o kɔnɔna na Senu côté la sisi nana wuli. Sisi kɔnɔna na distance la i yɛrɛ b'a faamuya k'a fɔ ko mɔgɔ ninnu u bɛ k'u pousser an ka mɔgɔw bɛ ka mɔgɔ ninnu pousser ka bɔ de.
seli kɔnɔna na mɔgɔ ninnu yɛrɛ kɛra o y'a ye senu ni tile bɛ fɛ côté ka jigin ka taa ni yen ye awɔ ne jɔlen don ne bɛ baara yɔrɔ de la n balila ka kunkan mɛn ten kiriw yɔrɔ min na dɔrɔn i ɲɛ b'a la n ka cɛ sisi ni poussière bɛ ka ɲɔgɔn gɛn ka yɛlɛ sanfɛ Allahu akbar o nɔgɔnnen na o kɛrɛfɛla yɔrɔ la tuguni kunkan wɛrɛ wulila ye kiri o système kelen continuer n'a ye mais o distance an kɔni ɲɛ bɛ action na a bɛ ka passer mais i tɛ se k'a fɔ a kɛra tan i tɛ se k'o di o yɔrɔ kan fana ka taa Mundugula côté fana na ne yɛrɛ jɔlen ne ye misili min condamné a jigira misili den 4 misili 4 nga e wele fɔlɔ misili den 4 drone ka misili wa walima jumɛn bon i drone yɛrɛ i bɛ avion de tɛmɛ dɔ la i bɛ bali ka mɛn ko kiriw Sukhoi n y'a faamu voilà nana avion dɔ nana ka na tɛmɛ anw kunna nɔ ne yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn dɔw ko mais ko nin ye avion jumɛn n ko nin ye Sukhoi de ye n ko wa n ka tɛmɛ ne min filɛ nin ye a tulo ma da bari hali ne kun bon na ne bɛ bɔ min kalama dɔrɔn kiriw an balila ka sisi ni poussière bɛ ka ɲɔgɔn gɛn ka yɛlɛ ne ko bon n k'a filɛ nin ye n k'a ye misili fili ne ɲɛ b'a la tuguni ne kɔni n'a ye dɔ wɛrɛ bila ka jigin tuguni nin bɛɛ tun bɛ ka kɛ senu ye bɛɛ bɛ ka kɛ la a minɛ Banankɔrɔ côté ninnu na ka digi ka taa Mundugula côté la olu tun bɛ ka kɛ o côté la quoi an t'o la dɔrɔn an ɲɛ b'a la hélico bɛ surveiller la toujours a tun bɛ ka sira fɛn min de ɲɛ hélico ninnu ni minnu bɛ ka misiri fili nin ye u laban u kana taa ɲagami ɲɔgɔn na quoi ouais n'a kalayara cogo dɔ la ouais parce que hélico ninnu bɛ ka cogo dɔ la u bɛ ka misiri fili nin ye olu bɛ fɔ olu sanfɛ quoi donc toujours ɲɛ b'a la misiri bɛ ka jigin misiri jiginna dɔrɔn i ɲɛ bɛ poussière yɛrɛ wulilen fɔlɔ yanni sisi ka wuli quoi Allahu akbar donc maintenant hélico excusez a ka laban yɛrɛ i ka kuma bɛ ka essayer ka tigɛ voilà j'espère n t'a dɔn n'i ka position bɛ cogo min na voilà i bɛ se ka sigi i kungo n ko ne yɛrɛ bɛ e wele derrière appel yɛrɛ min na derrière minute la sisan Sukhoi dɔ nana ka na tɛmɛ anw na Sukhoi in tɛmɛna dɔrɔn n ka cɛw fana taara farako kelen wɛrɛ kɛ sisan e ne ka appel an yɛrɛ kɔfɛ ne yɛrɛ tun bɛ fɛ ka teliya ka don i kun appel la pour que i k'a tɛmɛ n k'a yɛrɛ mɛn n'i y'a sɔrɔ i bɛ ligne na contre mɔgɔ wɛrɛ quoi Allahu akbar o kɛra fan jumɛn fɛ ka nɔrɔ fan jumɛn senu yɛrɛ kɔnɔ ou bien fan jumɛn fɛ sisan a bɔra ni Kɔbala côté de ye ka na Kɔbala kura voilà ka tɛmɛ sisan ka ci senu fanfɛla ma a ye frappe in kɛ senu ka digi Mundugula côté de kan quoi parce que i yɛrɛ kɛra k'u digi ka taa ni o côté ninnu de ye quoi a y'a ban d'accord turu tɛmɛna ne tun bɛ k'i tenter ne tun tɛ ka i sɔrɔ sinon information dɔ tun bɛ ne bolo moment ninnu kɔnɔ ka di i ma parce que mɔgɔ minnu filɛ nin ye ka na attaque kɛ senu yan nɔ nin ye i jɔ kuma bɛ nin yɔrɔ in de la an balimaw a y'a kɛ Ala kama a ye kuma in lamɛn dɛ a bɛna da don yɔrɔ min na ne n'a tilala nin kuma na ka ban terroriste ninnu nana senu cogo min na u tɛmɛna yɔrɔ jumɛn fɛ u jiginna yɔrɔ jumɛn a y'a kɛ Ala kama a ye nin lamɛn o de la ne ye critique mun kɛ n ka vidéo tɛmɛnen kɔnɔ a bɛna dɔn in de j'ai raison quand il y a des gens qui s'assoient non nin tɛ critique waati ye o kuma critique waati ye waati jumɛn ye an dusu tiɲɛ mais ni tiɲɛni kɛra maa mun nɔ don mun ka fiɲɛ ye mun ye o bɛ f'o ye de o bɛ f'o ye donc an balimakɛ a ɲɛfɔ an ye minnu filɛ ka tiɲɛni kɛ senu u nacogo fɔ an ye dɔnni fɔnya u ka ko la détail d'a ma mɔgɔ ninnu min na wagati min na ne ye tile damadɔ kɛ ne bɛ k'i tenter n tɛ k'i sɔrɔ tile damadɔ mais awɔ i ka avis bɛ na ne na wagati min na a b'a sɔrɔ ne fana occupélen don quoi téléphone tɛ sonné voilà donc maintenant a sɔrɔ i bɛ mun na ne fana occupélen don quoi donc toujours an bɛ ka ɲɔgɔn bon ka jɛ ne bɛ ka segin e wele waati min na o y'a sɔrɔ e fana occupélen don voilà Ala mɔgɔ ninnu nana ni côté min ye o dɛ
Ni tɛmɛna fana kan i bɛna tɛmɛ jifina ninnu kan ni tɛmɛna jifina kan i bɛna se duguni dɔ bɛ yen nɔ ko Zamugu Zamugu ni Segu wɛrɛ cɛ ça fait 3 kilos mɔgɔ ninnu nana yen nɔ ye mototigi 90 ani dɔɔnin jate Allahu akbar an balimaw a ye nin lamɛn 90 ani 7 u nana u tilara Zamugu ka misi sɔgɔkuru yɔrɔ la dɔw y'u da yen wa kɛnɛ na ye sufɛ 22h kana 23h la subhana o kɛra sura ya ayi l'autre jour o don o su awɔ o yɛrɛ ni san yɛrɛ bɛ tile damadamani bɔ Segu wɛrɛ la bugudani dɔw fana bɛ yen nɔ nana ka n'u da ye donc en même temps dɔw fana taar'u da Segu wɛrɛ yɛrɛ misi sɔgɔkuru côté la u tilara groupe 3 ye allo Badi oui n tulo b'i la kosɛbɛ vas-y era groupe 3 ye groupe 3 ninnu ni ɲɔgɔn cɛ a ti est-ce que i t'i écarté dɔɔni mankan dɔ b'i kɔrɔ pour que mɔgɔw ka kuma in mɛn kosɛbɛ quoi parce que mɔgɔw c'est à dire mɔgɔw concentrelen don u bɛ k'a lamɛn c'est tellement important voilà i tulo bɛ n kan na n tulo b'i la sisan bon mɔgɔ ninnu tun kɛlen don k'u placer cogo min na u tilara groupe 3 de bon groupe ninnu ni ɲɔgɔn cɛ tɛ 1 kilo bɔ quoi u ni ɲɔgɔn cɛ o ye distance min bila u yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ groupe ni ɲɔgɔn cɛ sufɛ donc mais u placer kungo kɔnɔ o cogo la donc maintenant 0h15 u nana u wulilen groupe fɔlɔ min bɛ ka taa kɔrɔ fɛ i kunsi Nangola ma donc maintenant toujours distance kelen min t'u ni ɲɔgɔn cɛ u y'a kɛ n'a fɔ u bɛ taa Nangola u ma taa ni Nangola ye dɛ u tilara ka munumunu ka yɛlɛ ka na ni Wakɔrɔ ye donc maintenant Wakɔrɔ e Joyila dévié e ka Joyila fana dévié e Joyila dévié u ma se Joyila dɛ u ma se Joyila poste oui u nana tɛmɛ ni cɛ ye donc maintenant k'u da Badawolo fɛ ka sɔgɔ sisan ka na dugu dɔ bi o kɔnɔna na yen nɔ a dugu juma ye a dugu sugu ye juma dɔ ye u b'a fɔ a ma ko Falakɔ donc u nana tɛmɛ ni Falakɔ côté ye a don Bananwula kɔnɔ donc maintenant u information de tununa ne na ye parce que ne fana bɛ baara kɛ ni mɔgɔ dɔw fana de oui justement je comprends awɔ tununa ne na yen maintenant donc mɔgɔ ye u ye nɔ olu ko ne ma k'olu tɛ se ka filmeli kɛ parce que sufɛla de don n'u ye téléphone lumière dɔrɔn balawu ouais c'est à dire voilà o y'an ka côté ye quoi pas o kun o y'an yɛrɛ dama ka code ye donc n b'o faamu quoi voilà o y'an ni ɲɔgɔn cɛ ka code ye quoi awɔ vas-y donc u nana tele la donc u ka information tununa ne na Bananwula de kɔnɔ yaya donc mais olu kɔni ye min fɔ ne ɲɛna olu ye mɔgɔ minnu taamasiyɛn ko jɛman don fiman tɛ u la balima ye kuma lamɛn dɛ fiman tɛ bon u bɛ ka kan min fana fɔ u bɛ ka kan min fɔ o ye suraka kan de ye anw m'u wele ko arabu tɛ dɛ surakaw de don u bɛ ka kan min fɔ u bɛ ka Aligérie kan de fɔ d'accord suraka d'accord vas-y hali o côté kelen fana na minnu nana ni Bɛlɛdugu côté ye ka na attaquer o mɔgɔ ninnu ye ka na attaquer ka ni oh là là Your correspondent is already online. Please hold. Voilà. Ika on dirait appel do kun donna c'est-à-dire a lajɛ ka tranquillité sɔrɔ yɔrɔ dɔ la i ka kuma parce que i b'a dɔn les gens sont très concentrés a ka mɛn ka ɲɛ quoi c'est très important nana ni Kati côté ye n ye information sɔrɔ n yɛrɛ ka mɔgɔ jɔnjɔ dɔw bolo n tɛna mɔgɔ tɔgɔ fɔ mais a tigi yɛrɛ tulo bɛ n na a b'a faamu n yɛrɛ kɔrɔmuso cɛ de ye wo an ka taa a expliquer dɔrɔn u nana cogo min na voilà an ka radaru to yen quoi olu to yen badi mɔgɔ minnu nana ye mɔgɔ min nana Kati fɛ
Mauritanie direct, destination Mauritanie direct. Olu bɔra Mauritanie direct la. Ma badi u bina ni sira min ye. Sirabilenni dɔ de filɛ nin ye, sirabilenni min bɔ Kolokani ni kɔrɔ cɛ. A bɛna tɛmɛ Nɔnjɔmugu ni kɔrɔ cɛ. O sirabilenni min bɛna fɔ Badawo la fɔ Musabugu Bada la yan. Anw bɛna ni o côté in ye. Donc n'u surunya maintenant u bɛ sɔrɔ ka destination falen. Allahu akbar. Ni Kolokani. Kolokani dugu kɔnɔ. N'i bɛ Kolokani dugu kɔnɔ. Ekɔliso yɛrɛ kɛrɛfɛ juste sirabilenni dɔ bɛ a ɲɛsin tilebe ma. O sirabilenni kelen dɔw bɛ na ni o de ye. Donc n'u nana ni o ye, o sirabilenni fana ye destination direct fɔ Kati yan. Fɔ Kati. Bon an ka faamaw tɛ a sira in contrôler ka caya parce que ne t'u ye k'a contrôler quoi. Allahu akbar. Allah. Allah. Sirabilenni nka i bɛ se ka 15 kilos boli ni mɔgɔ tɛ bɛn. 15 kilos. Kilo bɛ se ka boli ni mɔgɔ tɛ bɛn wagati dɔ la i bɛ 20 kilos marqué ni mɔgɔ tɛ bɛn. Masa. Et puis encore mobile criseur bi bɔ Mauritanie ni matériel ye ka na o sira kelen de tɛ. Bon bari ne bɛ se ka dɛmɛ min fɔ nin yɔrɔ la, ne bɛ se ka hakilina min di nin yɔrɔ in na. Bari ka da mɔgɔ ninnu ye depuis Kolokani. Sirabilenni fila in ligne ka tigɛ. Ka kelen tigɛ o ye. Vas-y. Wala bon bari n kɔni bɛ se ka min ɲɛfɔ o yɔrɔ la. Awɔ. O ye o kɔni ye. O sira in ka tigɛ. Wa i ka kuma latigɛ tɛ bi ye don jumɛn yɛrɛ de ye? Nous sommes samedi non? Ni dimanche tɛmɛnen tɛ c'est lundi u tun bɛ Kolokani. Awɔ. U taara fo Kolokani dugu kɔnɔ u taara mun kɛ moi j'ai le renseignement. Taara min kɛ yen nɔ. Weleli kɛ ka ɲini kuma jɔlen ma se ka fɔ ne ɲɛna parce que olu fana sirannen don fɛn dɔ de ɲɛ. Oui. Mɔgɔ ninnu ka tapage yɛrɛ giriya kama a bɛ olu fana de kɔnɔ ko ni kumana dɔrɔn donc u b'i ka kumakan capturer quoi. Ouais, effectivement u bɛ mɔgɔ caman tromper parce que ne yɛrɛ b'o fɔ mɔgɔ caman ye n k'a kana k'i kɔnɔ ko n'i taara information d'an ka finitigiw ma ko u bɛ bɔ a kalama. C'est-à-dire jinɛw tɛ o subagaw tɛ o wakulaw tɛ k'u bɛ bɔ a kalama. C'est-à-dire e bɛ taa information di waati min e k'i jija dɔrɔn i k'i dogo ka taa di kana sɔn mɔgɔ ka bɔ a kalama k'i taara di. Finitigi yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ n'o kɛra e so ma ou bien ni téléphone b'i bolo téléphone contrôle t'olu bolo ça c'est impossible n'i bɛ finitigi mun dɔn a wele téléphone na ou bien numéro vert dɔw bɛ bɔ an ka numéro vert ko yɛrɛ fana kɛlen don problème ye bi Mali kɔnɔ o yɛrɛ tɛ se ka lakale masa i bɛ finitigi mun dɔn o wele dɔrɔn nin bɛ tan tɔ yan terroriste ɲɛ t'i la maa wɛrɛ ka n'i ye i ka téléphone bila n'i tilala yɛrɛ n'a ka di ye finitigi ka numéro supprimer. Information wɛrɛw bɛ ko in kɔnɔ foyi t'a tɔ ko m'o di ma direct la n bɛ tila k'olu f'i non ɲɛna. wayi an kun ma tila kuma na justement an bɛ tila an b'o kuma kɛ ni mun y'an lamɛnbagaw niyɔrɔ bɛ d'u ma ni mun ye jamana ɲɛmɔgɔ c'est des cas i b'a dɔn mon cher i b'a dɔn c'est ni mɔgɔ minɛna cogo dɔ la jamana kɔnɔ quoi c'est comme ça. A ma nɔgɔn. Bi moi j'ai compris quelque chose. Moi personnellement ne bɛ milieu mun kɔnɔ bi. Catégorie damadamani de bɛ yen ni dɔw kɛn bɛ ka ne bila o kɔnɔ. Premièrement a ka kumaw est-ce que tiɲɛ don? Olu bɛ sunɔgɔ la o bari. Deuxièmement a tɛ finibaw don a tɛ bazɛnbaw don a tɛ pari. A ka video ɲɛda koyokolen don nin tɛ sɛbɛkan fɔla ye. Awɔ an tilalen don k'olu la o parce que dɔw bolo ko an nana yɛrɛ yira de la an nana jamana ko kuma la aw b'a la ko an ka finiba don ko ka kuma u fɛ. Badi. N bɛna fɛn dɔ f'i ɲɛna o yɔrɔ la quoi. Awɔ. Mɔgɔ minnu b'o sunɔgɔ la k'u ka kunun ka bɔ o sunɔgɔ la o daliluya ye fɛn min ye. Mali ka mɔgɔ fɛ ka kɔlɔlɔ kɔnɔ bi. Finiba donnaw. Ayi minnu ɲɛ f'i ɲɛna o. Ne bɛ mɔgɔ fɔlɔ min ka kɔlɔlɔ kɔnɔ bi na Umaru Marikondo a kun tɛ hali guloki jɛlen Umaru Marikondo tɛ se ka don. Ayiwa.
kuma de filɛ nin ye ne de y'a fɔ ne kun tɛ cinda tɛ faga ka di kari awɔ ayiwa kuma filɛ nin ye k'a fɔ aw ye maliyɛnw sira tɛ n'a jɔrɔ tɛ na kuma filɛ nin ye k'a fɔ aw ye dɛ bon mais Umaru Mariko n ka kasara min bɛ Mali dala bi bi in na est ce que a tun bɛ se ka diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ mais est ce que a fini b'a la est ce que a sabara b'a la wa kuma de ye nin ye o kuma de ye nin ye mais mɔgɔ caman fana bɛ fɛn dɔ dutu kɔnɔ u ka bɔ o dutu kɔnɔ tu sais matériel tɛ mɔgɔ ninnu bolo k'a fɔ k'u bɛ mɔgɔw ka appel capturer quoi tu sais wagati min na don wagati u bɛ se ka fɛrɛ i ma i b'a dɔn ne ka chance kɛra mun ye nin kɛlɛ in kɔnɔ quoi ne yɛrɛ ka courage sɔrɔ ka sigi k'a fɔ n bɛ kuma sur le terrorisme ka information di a kan parce que j'ai eu la chance ka kɛ u cɛla k'u ye ma da u ma j'ai eu la chance ka baro kɛ ni u ye da ni da o y'a sɔrɔ jamana fan bɛɛ b'u bolo a fan tilan bɛɛ k'a daminɛ ATT tile kana bila IBK tile la moi j'ai eu cette chance ka baro kɛ ni terroriste ye da ni da j'ai eu la chance ka boli ka sugu jɔ Moti mara in bɛɛ kɔnɔ Masina mara in fo ka taa se comment dirais-je Douaza région in bɛɛ ne ye yɔrɔ caman kolonkolon an tun bɛ boli terroristes cɛla de u bɛ fɛn mun fɔ an b'a mɛn u bɛ mun kɛ anw b'a ye c'est à dire ne ye fɛn caman dɔn u la a Kidal la même chose ne yɛrɛ mun dɔn u la Kidal ne m'a d'u la yɔrɔ wɛrɛ la voilà n'u bɛna fɛn o fɛn kɛ a bɛɛ ni Ala cɛ anw n'u tun b'a baro kɛ de donc ne y'o temps in kɛ étude de k'u analyser k'u dɔn mais i b'a dɔn waati mun ne yɛrɛ bɛna n ka arme de guerre ta o kama o ye u selen ne yɛrɛ frère de ma k'o bolo tigɛ paix à son âme Abdala n frère don k'a bolo tigɛ waati de ko sisan kɔni taa c'est à dire que a sera dankun na quoi an ka taa fɛ an b'a kɛ kafiriya kɛlɛ donc i y'a fɔ cogo min na an tɛna vidéo janya i bɛ to an bolokɔrɔ jusqu'à présent an ma tila i la dɛ parce que mɔgɔw concentré don kosɛbɛ i y'a faamuya donc an bɛna segin vidéo kun filanan kɔnɔ information tɔw fara ɲɔgɔn kan il faut que an ka kunnafoni jɛlen de di jamanadenw ma bɛɛ bɛ kun fɔ a kɔnɔ actuellement surtout minnu bɛ jamana kɔfɛ kumana surunya awɔ o de la ka kɛ i yɛrɛ jɔlen ɲɛ ɲɛna Kolokani ba de o don nisɔndiyara kosɛbɛ o ye jumɛn ye don dɔ la i b'a kalama anw sigilen don station na an bɛ baro la n tɛna station in tɔgɔ fɔ mais station ye Zira bin dɔn a bɛ ka lamɛn fana a bɛ nisɔndiya nin yɔrɔ la kosɛbɛ an sigilen don baro la an mɔgɔ saba ne ni Zira ani n terikɛ an sigilen don an bɛ baro la mani dɔ nana ni Jakarta wurusinen ye ka sin ka na Jakarta jɔ ten dɔ a jiginna ka bɔ Jakarta sanfɛ même pas 2 minutes agent dɔ nana ka n'i jɔ gendarme de tun don a nana ka n'i jɔ dɔrɔn k'i tɛgɛ da moto shell ko moto nin ye jɔn da mototigi sina k'e ka n'o tɛ ko ne de ta don ne ta don yɔrɔ min na a ye cɛ bali o yɔrɔ bɛɛ Allahu akbar a ye cɛ bali ye k'a bi bari i b'a fɔ yanni cɛ k'a fɔ k'a bɛ wuli n ka cɛ o y'a sɔrɔ a ye cɛ fara ɲɔgɔn kan donc moto suyɛnen kun don moto suyɛnen kun dɔ ba de ye min fiyɛ na ko nin cɛ ka jugu kojugu ja cɛ bɛ na essence ta yen nɔ de ko essence feerela dɔ ta don ja a bɛ taa mɔgɔ ninnu serve wula de kɔnɔ mais a bɛ mɔgɔ dɔ yɛrɛ de tɔgɔ fɔ bon o tigi fana bɛ essence détail de feere ja essence tɛ taa o sɔrɔ yɔrɔ in ko i bɛ sɔrɔ a kɛ dɛ donc businessman don mais gérant tɛ nin kalama ba de walayi an yɛrɛ ni gérant b'an sigi k'a fɔ ko cɛ n ko karisa yɛrɛ kuma bɛɛ a ka ciri bɛna n ko marché b'a bolo a ka nin ko in na non bon gérant ma keguya de ale bolo client fidèle de don mais ka sɔrɔ ala magosa client don parce que ni i yɛrɛ ma farati e mun b'a servir gérant tɔ walima pompisi i ma farati i bɛ kungo sɔrɔ parce que a bɛ kɛ i n'a fɔ i n'a bɛ complicité la ka sɔrɔ ala b'a dɔn i t'a kalama o fana bɛ yen a bɛna a fɔ ko mɔgɔ min sisan mɔgɔ saba jate de bɛ yen ala Allahu akbar d'accord ko ka taa dɔ na a tɛ tɛmɛ ala ta kan n'ala sɔnna donc n y'a f'i ye cogo min na pour que vidéo kana janya an bɛ segin ma émission kun filanan kɔnɔ to an bolo kɔrɔ parce que i ka kuma ninnu kisɛw don depuis ne ni ye ɲɔgɔn dɔn i bɛ kisɛw de di yan fana barika b'u la donc ni fasogo sera yɔrɔ dɔ ma dɔrɔn radar dɔw bɛ yen olu bɛ bɔ kɛnɛ kan de donc voilà
olu tɛ se ka to dogo la bilen u bɛ bɔ kɛnɛ kan de an bɛna ni ko de ye sisan k'a da kɛnɛ kan n'a bɛ kɛ cogo min na a bɛ kɛ ten donc Jawara donc an b'a kɛ peu de temps ni Ala sɔnna ma peu de temps. Merci. Donc an balimaw vous avez écouté ninnu donna cogo min na Senu ani Kati fɛ n tɛ Badi ka kuma ye nin ne ka radaru dɔ la belebele nin ka radaru cɛla belebele dɔ de ye fana a bɛɛ la belebele tɛ mais a belebele dɔ de filɛ nin ye. Ah? Donc, quand tu imagines les choses, Balmaou, on a du chemin à faire. Aya fo nyemɔgɔw ye n'an bɔra nin kɔnɔ a y'a fɔ ɲɛmɔgɔw ye u k'a to an ka défaut f'u ye quoi parce que défaut fɔli de kɛra waati dɔ haramu ye Mali kɔnɔ bon olu yɛrɛ ta ten c'est-à-dire dɔw de bɛ yen olu bolo ko ils sont plus patriotes que les autres n'i ye défaut fɔ dɔrɔn ko mun na i y'a fɔ même quand quelqu'un m'envoie un message dans de la France ah Bad non il c'est pas l'heure de la critique mais c'est pas l'heure de la critique ni yɛrɛ ye mun kuma ye quoi a bɛ ne tɔɔrɔ de quoi il c'est pas l'heure de la critique e yɛrɛ k'i ka téléphone ta i bɛ se ka mun fɔ o fɔ mais i tɛna kuma dɔ ne da k'a fɔ mun bɛ jamana dɛmɛ ne b'o de fɔ maintenant o la ni muru b'e bolo e kana e k'o da ne kan na ba in jɛ ma ba ɲini k'a dɔn e ka ɲininkali kɛ masina i b'a fɔ ko Wali Jawara ka kalandenw i tɛ Wali Jawara dɔn yɛrɛ an ye Wali Jawara ka kalandenw de ye an tɛ se na diɲɛ pa ka ɲɛ a bɛɛ ni Ala cɛ ni Ala yɛrɛ tɛ foyi wallahi n balimaw a y'a to n ka situation laban lajɛ ka sɔrɔ k'a bila vidéo la fɔlɔ an bɛ sɔrɔ ka na situation bɛ cogo di tout de suite encore parce que réalité a ma ban dɛ il faut pas qu'on se mente a ma ban fɔlɔ c'est pas pour vous faire rendre peur mais c'est pour vous dire la vérité pour que an ka solution sɔrɔ a la ɲɔgɔn fɛ donc ni n ko k'a ma ban c'est pas comme si u bɛ k'an mago sa u bɛ ka tiɲɛni k'an kunna n'o de kun don ne kun tɛ kuma a kun tɛ ne sigilen ye kuma na yan non mais cette vidéo ça vous prouve à quel point armée est baara et il continue de le faire ani mɔgɔ jugu n'u don cogo amaye plus de 5 jours ala yɛrɛ de m'a latigɛ ne n'ale ka ɲɔgɔn sɔrɔ a waati ale bɛ ne wele téléphone tɛ sonné yɛrɛ ne b'a ka avis ye ne b'ale wele o b'a sɔrɔ ale occupélen don an ye ɲɔgɔn jɛnjɛ ya an ye ɲɔgɔn jɛnjɛ donc il faudrait qu'an ka situation cogoya lajɛ avec les camarades militaires là. On va mettre une minute là, voilà. Il faut qu'on ait la situation là-bas là. D'accord. Voilà, donc cela veut dire que vous occupez les locaux du sont concentrés. Voilà, un camarade définitif ou quoi, c'est des bons amis. Donc, on va partager aussi ces images. Donc, aya que toi, ni kidal taille, mais faut qu'on a d'amener Bamako, yorom ga gelena be, ça c'est une vérité, hein. Parce que a kon ba don Mali fait vraiment bébignon sur Yandi. Hal n'a pas région de la Bébignon sur c'est ici la capitale. Avec Damina de Kata. Les capitalités Djamano Djamanana ou Djamanati. Il n'y a pas de pays sans capitale. Donc, au delà de la Damina, c'est pas comme si y a un Sani Yoro Towi. Mais on a bien fait de faire un boyandi. Au delà de la il y a un follow. Kasoro Kata Kofe. Donc, Mogodo Kanamirico, Amaga Mali Dain Bamakui, ou bien Amagoti Yoro Tola, parce que d'autres toga dimi kofo. Mais Mali fait un boyandi folo ka soro ka yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ tɔw la an bɛɛ b'o dɔn a kɛra papier ko ye a kɛra nafolo a kɛra fɛn o fɛn a bɛ ɲɛnabɔ yan de fɔlɔ après a bɛ taa yɔrɔ tɔw la donc o de la an kan ka jɔrɔ ni yan fɔlɔ après an bɛ sɔrɔ ka taa yɔrɔ tɔw la un à un donc on revient an ye dɔw ka kibaruya ye ko an ye Kidal perdre a y'a attention kibaruya ninnu tɛ tiɲɛ ye dɛ an ma Kidal
ama Kidal perdu dɛ ayi dɛ o kuma in ti tiɲɛ o kɔni a ye sabali a ye information sugu dɔ di dabila. On est même loin de perdre Kidal, très loin de perdre Kidal. Actuellement je vous parle Balmao par occasion quoi an ka Gamu fo a bɛɛ ni Ala cɛ Gamu ye hɔrɔn ye abillahi tallahi Gamu c'est un soldat honnête, il est fidèle au Mali. Général Gamou, c'est un homme fidèle au Mali. Wallahi. Abna tla ko prouver. Émission nata kono. Am ñon soro dans peu de temps seulement. On revient. Yana nanga ilimo ka ñon soro. Ouais, pour qu'il faut faire. Amina ça. Comme je vois qu'il y a des journalistes qui m'appellent là, donc on avait fait un saut pour m'interviewer sur la situation là. Peut-être qu'à million sur Québec, un journaliste ou quoi. Donc on va se retrouver. Mais peu de temps seulement, à chaque moment, à chaque info, je serai là. Je suis disponible pour vous, Inch'Allah.